An balimaw ani maliyɛn cɛman na musoman minnu bɛ Mali kɔnɔ minnu bɛ Mali kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn. Bi ye sibiri ye avril kalo tile 25 san 2026 an bɛ Bobo kabini nɛgɛ kanɲɛ 5 waati an lawulila maa caman fɛ k'a yira sa k'a fɔ ko min ye degun bɛ an ka jamana kɔnɔ. Degun b'an ka jamana kɔnɔ a bɛ tali kɛ mun na o ye Bamajɔli ni Wawalekɛbaw ye an ka jamana fan dɔw bin baara kɛ olu ka sɔrɔdasiw dagayɔrɔ b'a la. IRPA yɛrɛ ye communiqué kɛ sa k'a fɔ ko a bɛ wuli ka jɔ la ni cɛsiri la yaasa basigi ni lafiya o bɛ se ka don cogo min na an ka jamana fantan ani naani bɛɛ lajɛlen ka kɛ ni wuli ka jɔ minnu ye. An kɔni bɛ ka kuma aw fɛ waati min na kibaruya min b'an bolo b'a yira sa k'a fɔ ko wolomasiri tabaw u ye wuli ka jɔ kɛ ka se sɔrɔ yɔrɔ caman na. Katikaw fɛ b'o la, Gawo bɛ o la, Bamako aéroport Senu kɛrɛfɛla bɛ o la, ka taa se an ka marabolo min ye Seware yanfanw ye olu bɛɛ lajɛlen bɛ o la. Ni Ala sɔnna a ma armée bɛna kibaruya di kɛ, kibaruya di bɛna lafiya ni hakilisigi di bɛɛ lajɛlen ma. An ka dugawu kɛ hali bi an ka to an ka wolomasiri tabaw kɔ wuli ka jɔ ni cɛsiri ni baara min bɛ senna u bolo dɔ bɛ se ka far'o kan cogo min na su ani tile. Nin kɛkun ye yaasa maa caman ye weleli kɛ u b'a fɛ ka kow faamuya. An b'a fɔ alhamdulilayi armée ye wuli ka jɔ kɛ a kɛra Katikaw fɛ yen o a kɛra Gawokaw fɛ yen o a kɛra Seware ye o Bamako yɛrɛ kɔnɔna na Senu masurunan na o n'Ala sɔnna a ma fɛɛrɛ fɛn fɛn mana sɔrɔ a la tile kɔnɔna na an b'a bɛɛ lajɛlen da aw tulo kan. Nin y'an ka kibaruya fɔlɔ ye ka se ka yira maaw la k'a fɔ armée ale wulilen don k'i jɔ bi nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɛlen kɔfɛ basigi ni lafiya bɛ se ka don cogo min a k'an bɛn waati wɛrɛ ni Ala n'a kira sɔnna a ma.